Maliens nous familles mais ne be tagama ne tagama de ta Nigeria ta Abuja ta Nigeria kuram se ka ticket le duru jibe ticket le duru wala be minu bolo olu ka groupe électrogène bu bolo u ka fin bu bolo ka château d'eau bu ka sono mais fente minu bolo be nyani de u be gana beti ne tara fa kuran tige me ro chamana ko Mali dronte mais Mali amadigala ko kura de do ambulo donc ambala de la kaba kuran tige ka ba bolo jamana nyamo ani jamana dum se ka kila kura même blasinga pour que kuran tige na ba ka adlaje uka ko laje jinyama jolena libika laje kumina kuran tige be Mali parce que Mali on madelala et puis ni ko Mali te ba mako e kuran te Mali fambe ko kuran te ram no lube mfo mo ka de wuli ka fo kuran te ram fe fontaine be no te ta fano fe kuran te ram no te fe fo lu busu ka bangoro sungoro ni tlegana ni tle bora famille fo be le masuma mana jigi famille fo be le buka barake tle koro yama alu te jijele soro kami be bibina président sera ka château d'eau sigiro be ji moko be ji soro kami ji ko de Mali problème yo kateme kuranka ni Mali ji soro be dumuni ke kafa puisque ni jibe no ambe seneke nyobe ambe nyosena ambe balosena ambe kabasena ambe dumuni ke kafa Mali ka problème yo de kateme kuranko kan ko ne akilla mais kurantike ko ni ngochama be ka kuma fo do re ko ka mko sara ko même dans les hôpitaux no be ke obe fambe kurantike be fambe Mali bu ka alaje ka solution sera là puisque mko be kulela le Mali est un pays chaud Mali est fontaine dugudi anga impatiente ni konkoro parce que problème no be no iba fo ko kuranko o madame nabi wa ube sira kano uye kasi kan deme am se ka bo kono tugomna ango ko sécurité u fana u yusu useko yola nyere be nyabala kidale soro la ka banenya te foila mi te se ka nyana bobli parce que nous sera ka nous ke ko ni ne bolo ko ni fo yorate no mi te se ka nyana bot ko ni ma don ko courant c'est très important courant ko mais en bas donc problème anga courant ko la biko te ko bon on ga fenge mi on nyine kadi ameka nyine ko ni problème bana amena si ça nous sont solution be ka soro mamina ambeka commencer ka décourager ka manganda mne courant kula sinon courant te village ko no ngo nubu ka jena tikeke e folo la ne re hakli bala ne be korobara ko mamina courant te so ko no ngangu be fenge nu fenge taji ke fenge ni nugu de kono ka fenge ma fenge ana o ngai an be leçon ta o koro am fe c'est pas que ma ka foko pourquoi tout est problème mais non am se kan en doucement non nyon koro parce que solution be na lesa anga no OK protection kambe manga wuli anga du ko parce que au te en arrangé courant ko c'est auto aussi fenye anga dunga fa sabatili o e fenye courant abena mba dom ko bina foko ube baraka ni ko o e tien ambe baraka ni courant te ro la fin faut être fonctionner mais solution bambulo c'est qui est clé mimba en fait non ube ko fana do bara amana fin fo ni transition mo be ka hakilito ala fenye nucléaire courant nucléaire abenale mais avec tant d'état il a pris combien d'années 60 ans be fenye la ni courant ko imbanda la fana ko mais ere bolo sisan jamana de wani jamana nyemo kera sa mun be Mali kono ani Mali ko kan u se ku bolo di nyoma courant ko gelen ka kele chugoli waye courant me rom na de ani courant ma se rom funa ka se ka ne bolo minu nana kalon ke yan dugu la ou bien dugu wero la France ni malien be en fait nous ye fenge skala courant ko kala énergie solaire ne bo il faut ka fenge ko sobe parce que ton nous au ka gelen doni fuma mais comme clé bambulo clé ka buanga jamana kono ko sobe am se ka ambulo di nyoma be kana fo ko gouvernement ka ketanto an yere fana ka se kan ke nyokon kan et tant que diaspora ka fendo créer qui va aider au mimena demedo anga président na aka fengema ne bolo anga ka se ko de ke